an sera hera ala ka an tile hera ya rabbi ala ka sababu ɲuman k'an ye ala ka haminanko bɛɛ nɔgɔya ala ka diɲɛlatigɛ nɔgɔya ala k'an ka jamana kurusuma an bɛ ala barikada ka ala na kira barikada masa min ni tanu ka kan waati bɛɛ k'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi ala kulli hali ko si tigɛ diɲɛ na fo kulluhun sababu a n'a sababu bɛ ɲɔgɔn na bi an bɛ ya hukumu minnu kɔnɔ Konatela n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ ka se yan kaburudon la bi sɔgɔmada in na hukumu jumɛn in don a kɛra kun jumɛn in na anw fa a n'a mɔkɛ ni dɔw tulomasama don Mahamadu Seba Lamini Mamadu Konate Mamasi Den ale ka suma yɛlɛma san 68 de ye bi ye o hukumu kɔnɔ balimaw ni sinjiw a n'a denw a n'a balimaw n'a a jɛɲɔgɔnw u denw n'u mɔdenw an farala ɲɔgɔn kan ka na an bɛna bi ka na tasibila k'a ye ka na dɔw k'a ye k'a jira anw tɛ ɲinɛ ale kɔ fo ka taa kɛ an yɛrɛ ka taa sɔrɔ don min na a n'a balimaw n'a sinji o de y'an nakun ye bi ka na kaburudon la ka na dugawu kɛ ani su bɛɛ lajɛlen ani dabaa bɛɛ an bɛ ala de deli ala ka hinɛ se u bɛɛ lajɛlen ma k'a damana Muhamadu Mustafa la kira Muhamadu Mustafa la fo ka taa se anw ma bi su o su dara an bɛ ala deli ala ka hinɛ se a bɛɛ lajɛlen ma ala k'a bɛɛ kɛ a bɛɛ lajɛlen wa taamasiyɛn ɲuman ye anw minnu fana bɛ yan anw minnu bɛ k'a kɛ an bangebaaw ye ya rabbi n'an yɛrɛ tɛ don min na ala k'a kɛ kɛbaa ɲuman d'an yɛrɛ ma an kɔfɛ ya rabbi ala ka maaw bɔ an na minnu fana bɛ nin ɲɔgɔn na k'a ɲɛ an fana kɔfɛ diɲɛ ye nin de ye ninnu tilala ka ban ninnu tilala juru bɛ anw de la o de y'a to a fɔra ko n'i ye su kelen ye ɲɛnɛma cɛ 100 bolo u bɛ ka taa n'a ye kaburu la ko i kan'a fɔ ko su kelen bɛ ɲɛnɛma 100 bolo dɛ i k'a fɔ ko ɲɛnɛma kelen bɛ su 100 bolo n'i sara e ka juru banna e ɲɛ bɛ lahara la e ɲɛ bɛ diɲɛ na e bɔra kɛnɛ kan ka ban mais anw de bɛ so dɔ kɔnɔ k'a datugu an da la an bɛ k'an ka waati kɛ ya rabbi n'a bɛ s'an ma don min na k'a sɔrɔ ani ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ya rabbi n'a bɛ s'an ma don min na k'a sɔrɔ ani ala bɛ ɲɔgɔn fɛ o don ala sago ala na kira sago a sago nin ye kuma ɲɛbila ye baara daminɛ kuma ye n'o ye introduction ye k'a ɲɛsin silamɛ bɛɛ lajɛlen ma mali bɛɛ lajɛlen ma cɛba minnu dara n'o ye Mahamadu Konate farafinna bɛɛ lajɛlen fa don cɛbakɔrɔ minnu ka hakilila kun ye ka farafinna bɛɛ lajɛlen kɛ drapeau kelen ye o de y'a ka diɲɛlatigɛ ye a ma bange a faso dama kama a ma bange a ka jamana dama kama a ma bange Afiriki dama kama ale bangena diɲɛ bɛɛ de kama bari a yɛrɛ ka kumakanw na ko ni cɛ kelen i nana diɲɛ na n'i ka hɛrɛ danna i faso dama ma ou bien i ka du dama ma k'i ka cɛya ma dafa k'i ya cɛya i ya dɔ bɔ a la cɛ ni nana diɲɛ kɔnɔ ale ka kumakan y'o de ye f'i ka faso ka nafa i bɔyɔrɔ ka nafa i ka dugu ka nafa i ka jamana ka nafa wa kɔntuna bɛɛ lajɛlen ka nafa e kelen de ka nafa ka se o bɛɛ ma o de ye cɛya ye bamanan ni kasange caya fɛn min kɛ diɲɛ na jamana in kan bɛɛ b'a dɔn o de Seba Lamini a n'a jɔnɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen o don ala sago ala na kira sago a sago an bɛ ala deli ala ka hinɛw na ala k'u ni macɛ bɛn ala k'u da yɔrɔ nɛma ka saya k'u ma lafiya ye ala ka bada dali nɔgɔya ye k'u ka saraka bɔli nɔgɔya ye n'a ala y'a nɔgɔya ye k'an k'a bɔbɔ ɲuman ye ya rabbi n'an yɛrɛ tɛ don min ala ka bɔbɔ ɲuman nɔgɔya an yɛrɛ yan kɔ o don ala sago ala na kira sago a sago n bɛ bɔ kuma na yan. Ne tɔgɔ Lanseni Bala Keita, ancien ministre, ancien député et ancien membre du Parlement panafricain. Bon, entre la côté, mais an bɛ se ka min dɔn a ye parti politique sigi sen kan Mali Sudan bɛ se k'a ka indépendance sɔrɔ cogoya min na o baara a y'o kɛ Faransi Assemblée nationale la ka tila ka n'o kɛ Mali fana kɔnɔ yan ani i bɛ se k'a fɔ Côte d'Ivoire Burkina alors Sénégal a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ dɔgɔsa farafin bɛ se ka bɔ ɲama an bɛ se ka bɔ jɔnya juru la cogoya min na o tun tɛ baaraden ye parce que f'i ka yɔrɔ bɛɛ de kɛ Mali yɔrɔ bɛɛ mina ka Burkina mina ka Côte d'Ivoire mina donc mɔgɔ min y'o kɛ ka na indépendance lase an ma
alors o tɛ mɔgɔ denni ye a tɛ se ka kɛ mɔgɔ denni yɛrɛ ye fana komi a tun fɔra ko indépendance dira a ma mais bibi la an y'a jateminɛ k'a fɔ indépendance ma d'a ma parce que papier de signena alors français ni an ka a mɔgɔ ninnu wagati la bibi la an y'a dɔn o signature min kɛra ka bolonɔ bilako la a ma kɛ ka farafin ka yɛrɛma hɔrɔnya dira a ma a ɲinina de o kɔnɔla la k'a fɔ ko tubabu kan ka ale bi ban ka u ka nafa sɔrɔ an fɛ yan donc o de la an bɛ se k'a fɔ Mamadu Konate ninnu kɛra kala ɲamina ye ka se ka indépendance da an ma ayiwa ala ka hinɛ a dirigeant fɛn fɛn ka damina Mamadu Konate ma ka n'a bila Modibo Keyita fili dabo ninnu ka an bɛ dugawu kɛ ye ala ka o fure ye ala ka o ta arejina la ala ka kiɲɛ suma o kɔrɔ alors o ka baara min kɛra alors hali bi an kan ka ɲɛ jɔ o de fɛ ka se baara ka se Mali ka se ka a ka indépendance totale yɛrɛ sɔrɔ. Burama Konate Mamadu Konate n bɛ se ka caman fɔ parce que a sara sɔrɔ ne fɔ dɔw yɛrɛ ka dɔgɔ mais n ye min mɛn n bɛ se ka dɔ fɔ o la n y'a mɛn il était enseignant tun don karamɔgɔ tun don syndicat ɲɛmɔgɔ tun don alors USAID sigili farafinna Mali la farafinna a ye jɔyɔrɔba joué o la ayiwa o kɔfɛ a élula député siɲɛ 1, 2, 3 assemblée française la yen yɛrɛ a kɛla premier vice président ye donc a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ mɔgɔ ladon ani mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan cɛ min tun don ale tun b'a kunta bɔ k'a di mɔgɔw ma kasi kɔngɔ la i y'a faamu donc anw m'a ye an ma se ka fɛn caman sɔrɔ an fa minnu y'a sɔrɔ an n'olu ka baro kun man ca on causait pas assez avec nos vieux mais sisan an bɛ min caman min dɔn a la an yɛrɛ y'o kalan kɔrɔbayalen an sen fɛ an b'a essayer k'a ladege de hali n'an tɛ se on essaie de le limiter mais hali n'an tɛ se donc sisan an bɛ dugawu de k'a ye ala ka hinɛ ni silamɛ su bɛɛ lajɛlen na. Komi an ka kuma lasela y'a fɔ cogo min bi ye Mamadu Konate a ka somayɛlɛma san 68 ye donc komi an b'a kɛ san o san cogo min an sera yan bi ka tasibila k'a ye donc mɔgɔ mɔgɔ ye sen a yɛrɛ se yan an ka foli bɛ se olu bɛɛ lajɛlen ma. Mamadu Konate a ye Mali mɔgɔba don farafinna mɔgɔba don parce que a y'a ka ko bɛɛ bila a ka diɲɛlatigɛ bɛɛ bila walasa malidenw Afrique farafindenw an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ donc cɛba min don a ka kan an ka hakili to a la minnu y'a dɔn minnu m'a dɔn an ka association nin créera walasa mɔgɔ minnu m'a dɔn denmisɛn minnu bɛ fɛn u k'a dɔn k'a fɔ wagati dɔ sera ni an bɛ damu na bi dɔw de ye kɛlɛ kɛ Mamadu Konate y'o cɛba dɔ ye donc o kosɔn an ye association nin créer pour que minnu m'a a ko ladɔn hali ne min yɛrɛ y'a den ye ne tun ye san 4 de ye donc ne fana bɛ a n jija minnu m'a a ko ladɔn an ka baara kɛ ka se Mamadu Konate tun ye mɔgɔ min ye u k'a dɔn u fɛn na donc an kan ka an cɛsiri an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan pour que u ka ko ladɔn an kana ɲinɛ a kɔ fewu o de ye bi an ka ɲɔgɔn ye bi cimetière la yan ka dugawu k'a ye dugawu ni min don silamɛ fure mɔgɔ mɔgɔ n'u dalen bɛ ala ka kelenya la an ye dugawu min kɛ ala k'a labi ka nɛɛma se olu bɛɛ lajɛlen ma sumu fara sumu kɛ Mamadu Konate ka denmisɛnw kun don u ye baara kɛ RDA kɛlɛ fɛn fɛn kɛra olu de y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ donc n'i y'a ye yan a tɛ yan politiki sira la dɛ a bɛ yan
balimaya sira de la parce que du den de don o de y'a to ko ko bɛ kɛ an fɛ i b'a ye an nɔfɛ ala sago i sago. Bon, un Haïdara ne peut pas porter le nom Konaté, sinon j'allais me dire Konaté. Je rappelle pour beaucoup de gens qui ne le savent pas, tel que Moussa l'a dit, en 1946, Mamadou Konaté a pris le taxi Brousse 46 pour aller chercher Maman Alassane, directeur d'école à Niafenke, pour faire le RDA ensemble. Depuis, ils ne se sont jamais séparés. Alhamdulillah Rabbil Alamin, on est là aujourd'hui. Je vais simplement, au nom de tout le monde, faire la bénédiction. Que Dieu leur donne la place qu'ils méritent dans le paradis. Je vais rappeler également à nous camarades, à nous frères, à nous sœurs, quand on rentre dans le cimetière, pour venir pour des bénédictions pour le mort, même quand vous accompagnez un cadavre, quand vous arrivez à la porte du cimetière, vous dites Assalamu alaikum. Mais le alaykoum assalam, pour répondre au nom des morts, vous le dites à voix basse. Vous ne rentrez pas au cimetière sans également ce que nous venons de faire. La Fatiha, la bénédiction sur le prophète 3 fois et Kul Wallahu les 11 fois. Ça, c'est ce qu'il faut. Tout le reste est un complément. Que Dieu les accueille. Que Dieu leur donne le repos éternel que nous souhaitons pour eux. Que le jour où nous serons derrière eux, que nous soyons sur le droit chemin. Qu'il les repose en paix. Elhadji Baba Haïdara, on me connaît sous le nom de Sandi. Assalamu alaikum. Ne kene nga ne denw ni dɔgɔninw me foli kɛ bɛɛ ye. Ala ka hinɛ taabaw la, Ala ka yafa k'u ma. An bɛ Mamadu Konate min ka kɛnɛ kan bi. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a kɔ yiriwa, k'a kɔ suma. Ala k'an kafolen to, Ala k'an to kulu la. Ala ka jamana kolo suma, Ala k'an ɲɛmɛ ɲɔgɔn na. Y'a ɲini Ala fɛ, Ala ka balimaya to. O foli de bɛ ne fɛ, ne ni n dɔgɔninw ni n denw de bɛ kɛnɛ kan yan. Ne tɔgɔ Jɛnɛba Konate, Madame Kane. Sɔgɔmada in na an nana Ɲarela saledon la ni dɔw b'a wele ko kaburudon. An nana ka na tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba ma. Ale ka soma yɛlɛmali o san 68 o ye bi ye. Mɛ kalo tile 11 san 2024. Min ye cɛkɔrɔba ye, dugawudon kɛra ye. Bato kɛra ye, maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan n'olu dɔnnen don kosɛbɛ ka fara a yɛrɛ denkɛ kan n'o y'a ka lagare ye Musa Konate. A yɛrɛ y'a fɔ aw ɲɛna ko cɛkɔrɔba bɛ fatu tuma o y'a sɔrɔ ale bɛ san 4 na. Sandi n'o ye Sandi Maman Alassane Haïdara ye, ale fa de Maman Alassane Haïdara ye, Assemblée nationale député fɔlɔ kɛra ale de ye. Olu fana u faw u bolo tun bɛ ɲɔgɔn bolo politiki baara la. Sandi yɛrɛ laseli k'a kan, mɔgɔw ye a faamuya. Lanseni b'a la, ale fana tun bɛ yan. Ale nana balimaya sira fɛ yaasa ka se ka na nin kɛnɛ in kan. Nin waati in na an jɔlen filɛ nin ye kaburu min na nin ye. Nin ye Cɛwule Mamadu Konate, ale min fatura 1995 a n'a teriw n'o ye Umaru Bore, Sulemani Mori Kulubali, Zumana Mori o kɔrɔkɛ de ye o ye, ka taa fara Isaka Dambele kan. An'olu de tun taatɔ don mission na Ɲono 95 ISRDA ka mission. Parce que o tun bɛ kalata labɛn na pour que ka 97 kalata o labɛn. Ala y'a kɛ u ka mobili ye accident kɛ, u fatura. Donc Cɛwule n'a tɔgɔw olu de dalen don yan nin waati in na. An sera ka min sɔrɔ janaja in kɛnɛ kan n'o ye tasibila in kɛnɛ ye ka kɛ ni somayɛlɛmani Mamadu Konate Saint-Père, o de ye nin ye. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a yira aw la k'a fɔ fana dugawuta o kan ka kɛ duba kɔnɔna na Bamakura. Ale ni seli tɔw ni dugawudon tɔw n'Ala sɔnna ma mun mana na b'o la a b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ jani sanfɛ. Kɛba Jalo ale de tun bɛ yan ka se ka ja ninnu bɛɛ lajɛlen ta aw ye kabini sɔgɔmada in na fɔ sisan. Aw balimakɛ a n'aw denkɛ Kasim Tarawele ale ye laseliw kɛ. A k'an bɛn waati wɛrɛ.